Digu ma bisaba do katarata na koti yele na kasoro kati nu wilanye ambu tiaji la kata ma ushuru duguma dugu jebalwa sugu jomuso chama ba epi chose bizarre abe fanta tafili nu ngamoromu ye nyon tala felele ni tala fanta tafili hawa tafili nu nga category so brevele ba udamadu moto taxi kono ma mwani ko ajelentola kotila mo katata ni willa ka shuru ba ambutiaje de tumanye agelera amagele chuo ame dugu chukora wo nunyine otako la bashi do mena dugu seje kano siga foshitala amina ya rabbi alaka udwa ukele bela jele mine soni ini kanu mbogo be nyogala solo donki baru alikene kanga yani oche wakati boloda chukofle wakati ale bolo da chugo fle anga marabolo kelingine na konna la sankolo obena jeya mali marabolo kelingine na bela jelin kono fonene fie obena chi anga marabolo bela jelin kono fie mini afanga kontena na bonya kosobe mali chamanje marabolo katasi koro marabolo mako bitliga fe gongonchi obena ke no mimi na kesibo wiga gele afitini don oluka yoro janfleli madam ne kilometri woro katabla kononton bonyon kola ni obora la mali fanto fe ko gele ya foshi kontena na jo flelula ola big liga na klebota hakeya olu boloda chugo oyeni kaika olu tabeke digere bisaba ani shekinye kulikoro ani sigaso olu tabijo bisaba ani durula seguka olu tabeke digere bisaba ani woroye mokti olu tabeke bisaba ani wolonvlaye tomboktu olu tabijo bisaba ani nanina gawoka olu tabeke digere bisaba ani woroye femitalike kidalla olu jingana bisaba ani sabala menaka olu tabijo bisaba ni durula tawdini kaw olu tabe jinkana digere muka ani worola femitalike buguni konona na katasi kuchalama kita ani nyoro nara fokatasi duanzama ni marabulu kofole nunu konona na big ligaina olu ka klebota hakeya obijo digere bisaba ani worola sankaw olu tabeke bisaba ani wolonvlaye banyangara lutabijo bisaba ani worola joila lutabeke digere bisaba ani durui Bamako districti konna la sankolo alebe jeya fonene fien obenachi na fien fanga ote bonya kosobe gongo bloko na sira fe ku gele afiti nunu mina na do yoro janflella kasibo yake gongo yoro janfleli madam le kilometri woro katabla kono to bonyonko la big liga na kleboda hake ya Bamako districti konona na alebe ke digere bisaba ani duruye Bamako na lamini so ramada na kenechira nege kanye woro otemeleni sanga binani ani duruye klebe na bi nege kanye tan ani sheki ni ale temenani sanga wolonvlaye ni wakati boloda chuko so ramada na adiku ni oma malidin kilingilina kaseka utanu bladon kaseku ta fondon uka clé journée konna la kadam ne kay katabla fotawdini amedu oke ko alaka bitarata clé hedadi ambela jelema nege kanya wolonvla otemenani sanga muka ani nani donc kibaru ale wakati sera mina lasi awma amadu fe bamanangana kuna foni aliwe moko fali madumuni ngamaru mesira di maika temeni donc kibaru tabarkala tonga ndo bonyo ana folo yani ka kuma ijobenela bi dagla ngaki banga wilki ngaza ka bo ki banga wili kana be erma ni so daga dafu kibe moko vitesse itelia kara imana jumange kara ako kuna foni beti di munu mi de amolu de woloma munu mi se ka di parce que dobe ani yo fo depuis du jera ebe mula iple ko nyini ni la o tanga bara yo amisara o de kam ani sogoma o kuma tumonta ben ko na ngahira bola fula nga to nyini ya yere nouveau ka sogoma kuna foni bara o daile la bagurba u binatalike transition kunga korofo la CDAO ka kisa uye jumenya amina kuma uka sogoma daina o nyakli ko be kisa jumena assise nationale de refondation ko jamana corona va fe kidali ni mena kawro ko minye mamuru tilingoro ka ye tabale gosu ka mawye kuko ko assise bureau ni tesiku ka ye marabulu mun konnala o amina kuma ka sokoma daina donki baro ale kene kanana ko fe fana amina tuma ba manje wale mun fana be ka cholo ni wati nunu nanga duguni dugu amina kuma ulu fana ka sisa dani no donki baro ale kene o konnala kiriko be danga jumena
na amena ne do lu fana na soni ka nyefo aw ye nunu ye anga chesiri jalaw ye biso ma dai na amena munu ke bilibili paw ye dobi blaw chema sada ni no ka nyesi aw ma ladriya ko no ayo bismillah wati mina sayyidina Umar Keita ka bo kita ka ofe ani Fuseni ndaw ndado na le mi anga wol mani bobodo obe nege ko no ayo bismillah ka ofo ka okunyumondo au ka dongo do timinanja kuso nege kanye wolonfla ale saka mugani wolonfla soro saka firu Kulubali procureur do ale ka jatemina na watina mbafo bi so madai na ka doni donki baru kene ye ka uladonia ka fo anga jamana konna kunya ukanana memetalike malika franchero fagan akobe tanga jumena ni wati na machama sigile do kama kunonduke ka ira ka fo sedia mo ye hakilina munu da no lube talike ka fo ukanya kilubu no langa ubitla ka makutulike ka wati ukono anye ikado nga fo ona stratege nunu na kununga antu dasara mo ka fo ku sedia ukoni nguko abafe ikado awakala fita wati munu fora no ye February kalo ye sa 2022 ko baro ka to chula ka jere ko ni sefe uyeni hakilina nunu mboka bi munu na uyuso ni siguka pumala munuka Yusuf Kulubali alebino luwala walanye angalaje Erigon Abuja ka ofe no Sidao ma nyemo uli lengini ni kerengere linke Mali fanga franche nyemo ofe ni oe ka fo uwa nyeberebere di uma kala fliko nyola yeni Desember kolo kle bisaba ani kelenche ni wale nyere tara Sidao fe kuma mina Mali onkoni bibo kle kono wati be kala ngini ke wala sa chuo mina dobsega fara fanga franche kundalaka o ma minnu kɔni bɛ no ni u caman mi bɔ ka fanga furancɛ dɛmɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalafiliw tɛ se ka kɛ k'a sababu kɛ lakanako ani kalafili yɛrɛ kɛlen ɲuman siraw ni an ko transition bi bila da min na a bɛ bila o da la n'an ko san 5 n'an ko san 6 n'an ko san 20 n'an ko san 100 an bɛ taa n'a ye anw ye min ye a kɔnɔ dɔrɔn o de ye CEDEAO ma Mali ka lahalaya lajɛ Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔw ma o lajɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa o maa n'o bɛ Mali kɔnɔ maa o maa n'o bɛ Mali kalama o b'a dɔn k'a fɔ kalafili président kalafili tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yanni février kalo tile 22 cɛ bɛɛ b'o dɔn ka sababuya kɛ jamana lakana koɲɛ sabatibaliya min bɛ yen ani hakaja maa o maa n'o bɛ politiki ko bonanko kan olu bɛɛ bɛnn'a kan ka kɔ hali bi ɲɛ k'a fɔ fo yɛlɛmaw ka don an ka kalafili ko koɲɛ la yɛlɛma minnu bɛ kɛ sababu ye kalafili jɛyalen ka se ka k'an ka jamana kɔnɔ hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ olu hakilila ye nin ye fɛn min kɔni société civile maa ɲɛmaa dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ibrahima Sango ni ale observatoire pour les élections et la bonne gouvernance ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ ko kalafiliw kɔni bɛ se ka kɛ mais ni assise nationale de réformation min b'a la ka kɛ sisan faamaw ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bi na commune minnu bɛ yen commune 100 o 100 commune 90 ni ye commune ta a 100 sara la commune 90 assise nationale de réformation bɛ se ka kɛ o la donc o ni karata bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ni ye Mali tilan 100 na 90 assise b'a la ka kɛ donc o kɔrɔ ko ni ye Mali tilan 100 90 karata bɛ se ka kɛ an bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ yanni CEDEAO ka nin ɲɔgɔn lajɛ in cɛ fɛn min kɔni Mali jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Assimi Goïta ye ale tun y'a yira k'a fɔ ko yanni janvier kalo tile 31 cɛ san 2022 ko ale kɔni na chronogramme dɔ di kalafili koɲɛw la nka CEDEAO ma olu kɔni ma o waleya in ta ba la Umaru Koita segukaw ka Umaru ale ka ɲɛfɔli tun ye don kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Yusuf Kulubali nɔfɛ ale fana bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn mun bɛ tali kɛ nin bɛɛ bɛ sen na CEDEAO de ko Mali b'a la k'a se kurunu n'o tɛ ko ni dugutaa bɛ maa min sɛbɛn ma ko kabi sufɛ ko i bila an bala ni a tɔw bɔrɔ bɛrɛ jɛrɛ lɔbɛ ko nka ko nin waati ninnu fɔra ko Mali faga ɲɛmɔgɔw ye se kurun do sɛbɛkɔrɔkɛ minnu na u y'a yira k'a fɔ u b'a fɛ kalataw ka kɛ waati fɔlen ninnu na nka min ye ministre Abdoulaye Diop Assimi ka cidenya kɔnɔ ale bɛ wuli ka jɔ bala ko ninnu kɔnɔna la Yusuf Kulubali ale bɛ kuma ɲɛ CEDEAO kan kuma falenfalenw kɔfɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni sinsinnen don kalataw labɛnni k'a ka bɛn ni février kalo tile 27 san 2022 ye Mali kɔnɔna la ka far'o kan u y'a yira tuguni ko dɔ bɛna fara ɲanginiw kan janvier kalo san 2022 kɔnɔna na ni Mali waati tɛmɛ fanga mɔgɔw ma sɔn k'u kumakanw bato n'o de ye ka kalataw kɛ nin waati kofɔlen ninnu na walasa finitigilakaw ka fanga bila n'u yɛrɛ faralen kun ɲɔgɔn kan Abuja CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni ye sinsili kɛ furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta ye ale ye weleweleli min kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma basigi kan u ka lajɛ min kɛra novembre kalo tile 7 farafinna tilebiyanfa jamana ɲɛmɔgɔw u tun y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ
ɲɛmɔgɔ ye min fɔ k'u y'o mɛn n'o de ye k'a fɔ k'u tɛna se ka jamana ɲɛma kalata ale ni wasaden kalataw labɛn ka bɛn ni février kalo satɔ ye n'o yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka fanga bɔ finisigilakaw bolo. CEDEAO ale kɔni ɲangini ta ka ɲɛsin maa dɔw ma minnu n'ale yɛrɛ sigalen don olu la k'a fɔ k'olu sen bɛ kalata koɲɛw sumayali la. O ɲangini yɛrɛ bɛ tali kɛ k'u bali u ka sɔrɔw la ye ale ni k'u bali ka taa CEDEAO jamanaw kɔnɔna fɛnɛ na. Nin wale in yɛrɛ bɛ ɲɛsin maa 150 masuruna de ma ni premier ministre yɛrɛ ale ni gouvernement maa bɛɛ lajɛlen b'a la fo ka taa se u ka denbayaw ma. Don n'a nataw la CEDEAO ka ciden dɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔ yan walasa kana ɲɛfɔli kɛ bɛnkan min sɔrɔla kari lajɛ la. Yusuf Kulubali ko nyinde mami da esoro mani gose kelelo ni ikado yere la dite amita assisi national kunga korofo la ka awla lonia ka fo abaraw damne na sibirido desamu kalo kletani kelete meni jamana infa chama ve hali ni asoro paraw blara marabulu yorodo tala o assisi nyere kunga kiwaro ya ukunya ube danga jume kilina abise kana ni wulika jo jume ya kono ko yere na fauni a wulika jo wore munumba kona anasa maswali mayoro ye jume o politiko nyedo mami be ni we Boubacar Bokumu ya lebi folike anye luluma di batika mangala na kunyauka angalaje ne hakili la bi abena ni hakili sigi ni basigi parce que kuna fulu ni mbeka bo la kana fanyi abena ni hakili sigi ka sababu ka anya du chamana mo bora mo be ku hakili na fo gele abama ya kono donc o ba yira ka fo malion yira ya fa mu ka fo sigi ka fo e damu donc fin ni bema ala se adama demma keleto na fala se adama demma donc aka cha ala fe bi ne ka famiyala ameka kibara mu soro ka botu go daw kono o ba yira ka fo jamana do mbe ka faranyo kan ka hakina fo hakina mbato jamana do mbe se ka basigi soro parce que anya ye gala chaman na jamana do wora mu ngonje anya ye mo be mo bahiri ka o madeli ka kele sinamuya buche balmoya buche furu buche la bi anya bala ulu mo fala anya e fana ka fo watu temana mali kono ya mali yere tsega jeli ya nyala hal ni accident kera mi jeli i farka shibe che ibse ka dogo kun kay matana yoro la me bi anya bala adama do mo fara be jeli hal mo of ti yoro do ba ira ka fo ko do bara minan kono me anya e fana ka fo anga makoro jamana koro marala ni hakina doye wakina ijmae kafo antikeleni antabulu tikeleni antishakeleni nga ona tawta amseka sigi amseka pe ka hake be soro ka soro yela make mashika marako jugo do na mugela chamay anya yi daga bina chuko marako jugo do donc may nyogo famu marake chuko kan shaga de bula abul chuko la mo ka hake de duma a chuko munana aka chala fe chama mu bogele ala tabaraka Boubacar Bokumu ka ɲɛfɔliw tun ye bamafɛlɛkaw ka lulumadi batika kuma galama na o bɛ bafula bɛ mara fɛ kɔfɛ ka ladɔnya k'a fɔ Mali komini 7 ani a kungafɛn na jatew y'a yira fɔlɔ k'a fɔ komini 538 ko asisi baaraw sera ka sabati yen nɔ nka min bɛ tali kɛ 100 ni dɔɔni na walima o masurunya na samasumali dɔɔni donna dɔw ta la minnu yɛrɛ ta dɔw ta bila la kɔfɛla kan ka sabu kɛ ko o n'u cogoyaw ye nka min bɛ tali kɛ jamana kɔrɔyanfa dugu dɔw la o kɔni kɛra maa minnu bɛ n'olu ye kuru marifatigi kɔrɔ minnu ye maamurutilen kɔrɔ n'u y'u bolo nɔ bila jamana ka bɛnkan sɛbɛn na k'a fɔ u sɔnna ka kɛ maliden lakikaw ye olu kɔni ka maa ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko u sen tɛ asisi ko la n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ kɔnɔ ko min ma CSP olu kɔni ye cikan min lase u ka sigidaladenw ma o ye k'a fɔ u da tɛ asisi kuma na wa kuma tɛ fɔ u la dugu rɔ o kuma o kɛra sababu ye olu kɔni asisi ma se ka sabati o yɔrɔ ko fɔta ninnu na ɲininiw yɛrɛ kɔnɔna la u ka maa ɲɛma minnu bɛ yan n'o dɔw bɛ wasabulon na o dɔw yɛrɛ bɛ jamana ka baara yɔrɔ wɛrɛw la olu ɲininkana k'a yira k'a fɔ yala olu ka jamana ka fɛ boloda olu ka taa ci fɔ u ka dugumaw ye ko olu sen di don a rɔ u sen tigɛ ni cɔri ko yala u t'a fɛ ka u disi da jamana disi la o ko a n'o tɛ kelen ye ko nka asisi la olu sen ma don a la ka da kun min kan ko jɛkulu min sigira ko labɛnni na n'o ye commission d'organisation ani panel minnu sigira ko olu ma sen ma don baaraw la i n'a fɔ olu tun bɛ k'a laɲini cogoya min na ko kɔni kama
ku yu farati hu yere mine akola ni olu ye chika mi fo ko aka chala fo ka komo bo fana ko imetalike o dangande la o nasara tike kelela ka awla donia ka fo asizi ko ni ma chaman ko ni a baraw tarabala ka bge sababu ye kanani yele makura we jamana kono nga jate do fana mine na ina fo anga kunu ni hakili falo ni yala ko nala ayira ka fo parti politique munu be nulu be cadre d'échange kono nulu chaman kele do ka tabale goshi ku kale ka sien ko usentala o ka parti mautala jati folo munun kara o ye ka fo komuni munun kono togodaw la olu ka parti belajele chamanyu seno abara la sabula ni ye mununu ke komunu na iba ye parti ba munun fon fembe sanfe nu ko ku sente asisi la nga dugumanana u ka tone munun welela abelajele tlanke olu nana asisi keneka gole awra jatem na o ye ka fo iba soro do ye parti do nyema ye o ale ka parti ko ka tala nga iba soro tigi fana nye jekulu wore nyema ye i wolima bara wore nyema ina fo misalala ordre des pharmaciens olu ka manyema olu ye parti munu mauye parti mauko ku sendala nga olu bita asisi keneka o ka o jere jekulu twala ni o ye ordre ye walma association wora ye o fana mina seka dala ben chugudi o fana kele do ata jatimina o ye munu kera ka do anga wulika jow olu konnala sana ye bisabani wolon flan soro kati sana fara la minye Dr Traoré pharmacie kene santé la o be jamukanu nu la je kusebe o minye ka do yanga soka olu fe yenno ka ladonna ka foma marfatigi do ko ni bingalike ye finitigila ka jabala postu kan yankaso mina kera sababu ye ka cheni do kusebe ayoro ko ni postu de contrôle kan ki waro yamun dira amawe ka foma jatige walitigila mo nana moto ko ni na kana fa bela jele ke sino ye o mun ngoni bora blam maso nyana fa nunu ko ni fe wakube cholo la yoro ko fota nunu na kwa yoro sigidala de wulu sebe ko sige tiralendo ame wati mina inafo kusisa na mbora ye no frodo fana ko lu jenina usubi janya o be fo bafla be marafe ikado nga fo kaika olu fe yenno ka ulaluna ka fo mando ko nimbe ko lu ko nitara yenno bafla be ni yoro ko fota na no usubi janya ka tata suma bla mo ko nga furo ko nina o min ko ninkera komini mina sa o yetumura no be bafla be maraka sigidala donya ira ka fo ko olu nya senani fon fenge nyina ulanyo fla uni jignyo fon fenge retu misaka ko lu dadumini ye nyina yani uti kalo yere che ku ye tasuma do bela jerele na ko ni kewali ye minye sene mime sene kela ale jigi waro kusebe wulika jow ka sabati note tasuma ma do bamana ka furula walima chigela fon fenga furula abina fo itali tasuma bla fonctionnaire ka maleti worma la walima ka kalosara tasuma bla la ma bigole ya kusebe akagele kiriko hale nasra tigela anya 14 ministry Muhammadu Kasugi nintle fly na dongo do ameka hakili la somi amado cho baramini abala ale de akala ale de ba nyedo no sabula ma teke procureur kai ke poli economique nyema ka klaka ke kiri ministry ka soro ite dodo kiriko la manka hakili la somi yani blasrali ani nunu kamunu me kiriko la ni antlobi dala kaka amatlo la somolu la halibi ube chesiri muna kujo uche joro la ka donga fo jamana de woni jango franchoro fagana ma chaman ko ni kiri minabe maula kiri kongo be maula ka ye ka fo bingali munu tumala ka ke mauka walima dobe ubuta ko ke ka jamana sariya soso ka fo ko fendi bo aro o kuma munu be jamana tradition mau ye kiri wuli chogo munu damene mau jiki abaka ka fo jotigu na sebe koro joka jalaki tigu yere fana sebe koro jalaki o nga femi ye jamana nyere la joli jugu yo ye ma kele ki idabiri furuba na folo la ninga dun foiti bo aro o bara munu damle na kire na anya ye kiri krengere ndo sigirani abi fo mako ikado awa krimu economique kaseka mamunu gele do kan nafulo dun wal mamunu joabe nafulo dun koro kaseka olu kiri nono bo o kiri kara jamana de be ku sigile do ka bagar tugulani ajema tani kele olu ka kiri makono munu konina sariya do ni sebe do kumbora kabi wati ja ka fo miliyari kono to boyango nyema tunne do olu ka korsene na ka jere jekulu koton kiliteru ka musaka ula ko kama o kiri ko njabi borama chama tumeka makono ni bake kwa na ke sababu ye na fulu munun duna o ka samaka bla jamana ka wogandiro nga jabe min bora kiri ni na kiri tikila ma do yere ya ira ka fo ko ça a été un fiasco juridique ko bisi baza faga jati mino kera aro ko sebe o munun na siga kele do ka fo kiri ni ko dugbi ko do yerala o nga anga yala kono ame ministry tula soma ka jo ache joro la note mamunu yere be ni kiri jabi kun folo bora kabaka fo ko fendu nona ulu do ko ni me yala ni kamangorota ni daba ya kuma fola mali yorowla kata fo ko mali la ko halini na folo duna ife
ko i bi nafolo sara ko a ko bi datugu kuma k'a fɔ ministre Madu Kasoge a dalen don procureur ni magistrat fɛn o fɛn na a ye bataki minnu bɔ n'o ye ko in ka segin a ka segin a ɲɛkisɛni kan wa a yɛrɛ k'i janto a kiiri lɔ sabula a bɛ dɔw kɔnɔ ko nafolo bɛ hali hadamadenya danbe yɛrɛ datugu fo ka dabila jamana in kɔnɔna la Fanta Sumata sanga kɛra 41 coyi i bɛ ɲɛgɛnɛ bɔ la o kuma an ka ko tɔ bila yan yani k'a fɛ n'o tɛ wagati ale de wagati e tɛ se k'i ta ban ka donba wɛrɛ sa kɔnɔ Amadu an b'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ o tun bɛ tali kɛ na Amadu yani an ka taa ɲɛfɛ fɛn bɛ tali kɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ o kɛ Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen don ka sababuya kɛ an baara ɲɔgɔn ani an ka ɲɛma fɛn o bɛ tali kɛ Magan-Kone la kunnafonidilaw jabala ni o bɛ Maison de la Presse ko fɔ o maa ɲɛma kɔrɔ don kunnafonidi gafe min bɛ tali kɛ Nouvelle Libération na o maa ɲɛma don ka taa se radio Ramparma o tigi fana don ale kɔni ala y'a ka kalifa minɛ ala kunu o la Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Amadu sɔgɔmada in na groupe Renouveau bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Renouveau Matin équipe bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni cɛba in ma ko ala ka saya k'a ma lafiya ye. Fanta Sumata y'a fɔ waati dɔw bɛ kɛ du yɛrɛ kɔnɔ jamana yɛrɛ kan dɛngɛrɛnɛ bɛ sigi n'i ye Magan-Kone ka ko lajɛ nin waati in na i b'a ye ale kɔrɔkɛ de taara faga a ka muso n'a denw ɲɛna Gawo waati tɛmɛnenw na an bɛɛ bɔr'o kalama an yɛrɛ ka kibaruya dilaw ye jɛmukanw kɛ a kan o ma tɛmɛ kalo damadɔ kan a kɔrɔkɛ wɛrɛ bɛ min tun ye jalatigiba ye ale fana tora siraba kan kasara la Segu sira la o ma kalo 4 kɔnɔ badenkɛ 3 de talen filɛ nka Magan ta in a yira k'a fɔ a kɛra bana kuntala surun senfɛ sabula maa ka an kɔni m'a ka bana ko mɛn k'a dalen don donc ka limaniya ɲini a somɔgɔw fɛ ani kibaruya dilaw ni balimaw bɛɛ fɛ ala ka se k'a hinɛ Magan-Kone na. Amina yarabi ko ala ka limaniya di wa ala ale de kaɲi ale de bɛ se ko bɛɛ la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye Sori Ibrahim Diallo ale bisimila wagati sera tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 43 ye anw ka nɛgɛ karafetigi Fuseni Dawu ale bɛ n'a lagɛ n'a sera ka Sori lasɔrɔ Sori ka se ka anw ladɔnniya bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la.